va? Oui. J'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, on est EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Bien tenay utukalo tle muga ani woro état major minte boa nona mo be dafale me ambi état major fixé lieutenant do kala no ga damne colonel flakalo no ko sigi ko nyeshinema do ko me ko laje folo bien tenay utukalo tle muga ani segi muga ani woro samba flan muga nani amara nun keta alebia mi ye keba jaloy falay keta o fana bia sogomada na anta yoro so nga chaya doni ka sabu yake ko ere na chogoyi ani ka sabu yake jamana ere be chogo mina bi ngame befu ka be walo mando mo munu sigo sogolo na ana malikona ani malikoka maliden chemana musoma ka fa bela jile na sakwala ka ni dogo ku ja ambela jile na alaka tle here chaya sababu nyuma alaka kambela jile shini kene ani labango nyuma alaka dama alaka hine anga taba wala alaka yere mega saraka bo uyi sogoma ina wolo masiri tabao ule wulika joke tenza tuguni tenza min konnana bi ni dabe mawuye sunatuye tenza mi nap machara ni kwembela jile mi arme alebe tenza aw avec aka wulika jo olu sinsin sogoma ina kaide kwani mina bla mali inu la yoro chamana ka sabu yake munye minye colonel Batiseri colonel mini akmakaw aba sabati no ye Assimi Goïta ay laydu muta kay kawye falay ambela jele nyena jouer kalo tle muga ani saba kay stade Ablaye Makoro kono a waliya do timena minye Ablaye Makoro Sissogo kay volontaire min jora Alpha Omar ko da refe kan 2002 hukumu konnana colonel Assimi nana kana kura ya o ameka même mo da ko inauguration stade te inauguration et stade et réception di lycée koni o inauguration sinon stade inauguré la passé a togo ba nonay Ablaye Makoro Sissogo do albi aba nokoro la kaybay a fora de ko kene kunchego kelchoko ma aya yoro ni chenye ka kumpen ka pudunu feon kala la jiko ngala ka kasaja Assimi yo de ke non de alpha ya joto ma bo joto ko kelena ango fo mo ko na study alete inauguration alete reception ka latema aw bolo ka ka saka baraka ne ayi mais mi ye ka indika o ka lycée no ere mali tokola lycée flana ka dugukolo kan ka dugu konnana ba ko fe ale fana inauguration me ka ministre saba ODB. Je le répète, no ye colonel Ablaye Maïga ko nyama ya beba ale bulu jamana kuntigi ale de blagata aere togola ale kata bara nunu bela jelenke mi nye ministre me kalango kuna docteur Amadou Sisavane ale be kata fara nyere terke ka mi nye fombay ale fana be kene kai donc sogomada na bela jelenke shirino kaima mu mana boko la ana oluda outlooka siraba ka bo Bamako ka taa Segu ka bo Segu kana Bamako fana ka o fe kerengrena tingole kariba fla
n'o ye mata mobili ye fala ye olu ye ɲɔgɔn nu minɛ kunu maa 6 de tora o ko senfɛ sewukaw fɛ yen sobanbali dɔ o wurukutura ka bin k'i min tɔgɔ ye ko Angoulême a kɛra sibiri don min ye denmisɛnw ye olu wulilen no k'u jɔ fan caman fɛ bi Gao ale ni commune 3 la yan k'i ko ka se ka o jɛya nanzaraw ka télévision so min bɛ n'o tɔgɔ ye ko LCI Aki ye da yira ale la k'ale ka taa ko sabula k'a n'an tɛ se ka ɲɛ sigi la M5 RFP bolofara min bɛ Imamu Umaru Jara tɔgɔ la olu fana ye sigi kɛ Bamako CICB la sigi min ni a kɛra jolidi fana yera a ko la ana Jara yɛrɛ lamɛn sɔgɔmada in na Gabakɔrɔ Durakaw olu fana y'u fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ kɛ ale ni Mali fan caman fɛ farikolo ɲɛnajɛ an y'a fɔ ɲɛna ko stade Abdoulaye Makoro ale ko aw ka mɔgɔ ninnu welelen tɛ tribunal la bi comité olympique kɛ falaye an bɛ se ka fili nka mais ɲininkali dɔ bɛ ne bolo bi Jeliba Sisoko tɔgɔla so min bɛ palais de congrès la CICB la a jɔyɔrɔ ye jumɛn ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw bolo nafa jumɛn de b'a la a kɛ kun ye mun de ye mun ni mun de kan ka k'a kɔnɔ mun ni mun man ka k'a kɔnɔ quoi ne bɛ fɛ k'a dɔn wa ɲininkali de don n'aw b'a jaabi dɔn a bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna quoi c'est à dire salle 1000 places Jeliba Sisoko CICB la a nafa ye mun ye Mali faamaw bolo quoi jɔyɔrɔ jumɛn b'a la mun ni mun bɛ se ka k'a kɔnɔ mun ni mun tɛ se ka k'a kɔnɔ kana yɛlɛ n ka kuma na dɛ Keba n bɛ ka n ka ɲininkali de kɛ ko tɛ maa la koyi maa de bɛ ko ɲini n'aw ye salle tɔgɔ da ko Jeliba Sisoko Jeliba tɛ maa denni ye o ka tɛmɛ ka bɔ yen CICB de ye Mali ɲɛjɔ yɔrɔ ye ni diɲɛ ni bɛɛ bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ an fɛ yan a kana kɛ ko yɛrɛ kɔrɔ ye quoi mais waleya dɔw bɛ yen an kana olu an sigi k'olu filɛ a tɛ kɛ bi kama o ne b'a dɔn rappeurs tɛ concert sɔrɔ CICB la walayi rappeurs tulo bɛ na o n'i ko ko CICB rappeur a tɛ d'i ma mais n'a dira mɔgɔ ma ko bɛ se ka tasuma mɛnɛ a kɔnɔ donc o kɔrɔ ko an k'a di rappeurs ma parce que olu b'a kari dɔrɔn de olu bɛ chaise dɔrɔn de kari mais mɔgɔ ko k'a bɛ tasuma mɛnɛ a kɔnɔ fɛn ma k'o la foyi ma f'a ye a taara ten a ka so ten n'o jara o kɔrɔ ko CICB tɛ da la an ka ɲɛmɔgɔw wolo dɛ ko ye misali de ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na i miiri bi bɛ yen sini bɛ yen sinikɛnɛ bɛ yen maanifin i b'i bi dɔn i t'i sini dɔn se dɔ bɛ k'i ye ko dɔ kama i b'o to yen i b'i miiri Ala ye anw ni baganw bɔ ɲɔgɔn na miiri yɔrɔ in de la n b'a bɛɛ kɛ i b'a bɛɛ tiɲɛ dɛ an kɔni bɛ fɛ an ka ɲɛmaaw u k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛ ni jamana mɔgɔw kan ka minɛ u ka bɛɛ minɛ cogo kelen na dɔw kana se ka kɛ fɛn min ka di a b'a kɛ foyi tɛ bɔ a la dɔw bɛ yen o tɛ se k'i da waga ka kuma dɔw ye dugu bila dɔw tɛ olu ye ko kɛ min tɛ nin bɔ n'a fɔra ko o mɔgɔw bɛ yan olu b'o kɛ olu b'o sigi u bɛ tila ka segin a kan k'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen olu ɲɛ jɔlen la foyi tɛ bɔ a la an tɛ ka misali ɲuman d'an ka denmisɛnninw ma dɛ gafe min jenina gafetigi tɛ ne ɲɛ sira la gafe ko tɛ ne ɲɛ sira la nka a kɛra kɛnɛ min kan n'a kɛra yɔrɔ mun na ani mɔgɔ min y'a kɛ bɛɛ k'i sigi k'a lajɛ n'a bɛ bɛn ni jamana bɛ sɔnni ma anw fana sigilen don ka jamana ɲɛmɔgɔw filɛ parce que an denw y'a ye an musow y'a ye an ka dukɔnɔ denmisɛnninw y'a ye maa minnu bɛ kalanko kunna u y'a ye minnu bɛ livre bɔko kunna u y'a ye bɛɛ lajɛlen y'a ye an kɔni sigilen don ka faamaw filɛ diɲɛ ye misali de ye nin t'an donkan ye fɔlɔ han an bɛ taa fan fɛ
keba ko ni bolokoli ma bɔ bila kɔrɔ ka npogo bi segin a ma de Musa Traoré ko ten dɛ taara Kucalakaw fɛ yen école karamɔgɔ dɔ ɲininkara kuma dɔ la ale sera k'a fɔ ten ko sɛ bɛ min basa fɛ Musa ko jɔn ne sɛ ye école karamɔgɔ k'ale yɛrɛ ko jɔn ne basa ye k'ale u ye cɛ bila cɛ turuna kɛnɛ na pewu fɛn dɔ tun b'an ka jamana kɔnɔ peut-être denmisɛnninw aw ma bɛn n'a ye nka anw minnu ye dɔɔnin kɛ n'an b'an ka 70 magɛw na sisan anw bɛ mun kɛra fisɔn e bɛ fɛ k'a fɔ mɔgɔ ɲɛna ko ne bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ ko ma se bureau cɛ i tɛ sabali ne y'i fa ye koyi Amara ne y'i fa yɛrɛ yɛrɛ de tile 2 in na an ɲɛ b'a la an ka jamana kɔnɔ se bɛ minnu ye olu ko ka dugu jɛ denmisɛnnin minnu bɛ yen olu ko ka dugu jɛ minisiriw wulilen ko ka dugu jɛ minisiri dɔw wulilen ko ka yiri turu faamaw wulilen ko ka yiri tugu setigiw wulilen ko ka yiri tugu kin kɔnɔnaw la sisan an yɛrɛ daminɛna don a kuma na fan bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen wulilen don ko an ka sigidaw lakana an ka sigidaw jɛya an ka hakili to an yɛrɛ la ne ma ban dɛ mais nin waleya kelen tɛ yen min bɛ dugu jɛ dugu jɛli ka dugu jɛ k'a dilan k'a ɲɛ k'a kɛ bɛɛ sago ye k'a saniya falaye o ye fɛn kelen pe de ye ne bɛ si so min kɔnɔ ni n wulila n k'o furan k'o jɛ n bɛ du min kɔnɔ n k'o furan k'o jɛ don o don n k'o ɲaman bɔnyɔrɔ dɔn o ɲaman kana tɛmɛ tile 3 kan n ka da la n k'a bila yɔrɔ dɔn ni mɔgɔw ye nin k'u taabolo ye a ma se don o don an ka bɔ k'an bɛ yɔrɔ furan an ka bɔ k'an bɛ nin kɛ c'est que an yɛrɛ sigilen don min na an t'o de dɔn quoi fala n'i donna dɔw siso kɔnɔ hali lɛ tɛ sɔn ka si a kɔnɔ mais n'u ye kɛnɛma u ɲɔgɔnna maa parilen jɛlen ɲuman tɛ yen anw bɛ fɛ an bɛ bɔ an b'a fɔ ko quartier propre kin jɛlen sigida jɛlen wuluwulujiw bɛ ka bɔ an bɛ ka fossé dingɛw bɔ kuma dɔ la yɛrɛ ni télé ni caméra y'u kɔ don an yɛrɛ b'an kɔ don an bɛ taa ka peluw n'a fɛnw bɛɛ fililen to a n'a furalanw an bɛ bɔ an bɛ yɔrɔ furanw daminɛ mɔgɔw bɛ na an bɛ photo ta an b'an sigi aw ka journaliste ninnu ne k'u taara k'u taara an ka to tan musow bɛna tɔ ɲɛnabɔ kɔfɛ fala nin ye ɲɔgɔn nɛgɛ de ye o a bɛ ka musaka min don nin na a ye se dugutigiw ma bani a ye se musokuntigiw ma bani a ka se dutigiw yɛrɛ ma dutigiw yɛrɛ a ka s'u ma a ka se musow ma du kɔnɔ karisa a ka soda an t'a fɛ k'a nɔgɔlen ye tuguni a ye hɔn furalan ni nin filɛ nka aw bɛ taa min kɛ telela bɔli la a bɛ taa min kɛ ɲɔgɔn fara nka a dɔw la yɛrɛ u bɛ cérémonie yɛrɛ kɛ o wari fara ɲɔgɔn kan mais a lajɛ bi ne bɛ to ka cɛ tɔgɔ fɔ aw ɲɛna kuma bɛɛ a taa baarakɛ nɔ lajɛ bani Musa Traoré Bill falaye walayi an bɛna ja yira mɔgɔw la yɔrɔ dɔ tun bɛ u ka kin na commune 1 na bɛɛ bɛ tɛmɛ a kan bɛɛ hɛn i bɛ mɔgɔ dɔn bɛɛ bɛ tɛmɛ a kan ja ji yɛrɛ ji sira yɛrɛ de o ye tellement a datugura mɔgɔw yɛrɛ tun t'a dɔn a y'a fossé bɔ dɔ ka so jɔlen na u y'o so dugumana kari ka bɔ yen fossé ji tɛmɛsira min b'a duguma k'a wo bɛɛ bɔ u ma télé wele u ma caméra wele u y'u ka baara kɛ olu bɛ ka baara la don o don u ka kin n'u ka fɛn kɔnɔna na quartier propre sera télé la bɔ ni fɛn na n ye n ka so kɔnɔna furan an ko an ka du kɔnɔna furan k'an ka dalala furan an ye ɲaman bɔyɔrɔ sɔrɔ n'an y'o sigi sen kan k'o lataa ɲɛ k'o baara kɛ k'o don an denw na k'o don an musow la k'o k'an bɛɛ lajɛlen taabolo ye an ka baarakɛyɔrɔw an ka dumunikɛyɔrɔw an ka feerelikɛyɔrɔw k'olu bɛɛ lajɛlen saniyali don an yɛrɛ k'a k'an ka baara ye parce que n'i ye maa bila k'a kɛ don dɔ la a tigi bɛ ɲinɛ
e bɛ wuli ka bɔ i ka so e b'a fɔ jɔn ma ko ka yɔrɔ fura baarakɛla jɔn bɛ salon fura baarakɛla jɔn bɛ mobili jɔsi baarakɛla jɔn bɛ fleur sɔn boy jɔn bɛ fleur tigɛ boy jɔn bɛ hakili to a la muso e yɛrɛ dun jɔyɔrɔ tɛ yɛrɛ la tuguni e bɛ mun kɔlɔsi dɔrɔn kini nana mɔ a sigira a tobira cogo di u y'a sɔrɔ wuluwulu de sanfɛ wa botoliji tun bɛ wa ɲɛmɛrɛw bɔ dingɛ in de don wa ɲinɛw de don wa fɔlɔ ye fɛn kelen bɛ bi e k'a la jateminɛ dɔrɔn man mali faamaso fara fantanso kan Messi b'a bɛɛ kɔnɔ i b'a dɔn Messi kɔrɔ ye min ye k'a bɛ dumuni kɛ aw ka chambre kɔnɔ i bɛ dumuni kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i bɛ min bɔnnen to yen n'i ɲɛ t'a ye dɛ Messi bɛ n'o de dun a dun bo ye sɛgɛ ye dɛ n b'o fɔ aw ɲɛna bi dɛ ni Messi in bo sera mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ i ye poison dun foyi tɛ ni nɔgɔ tɛ i bɛ mɔgɔw sigilen dɔrɔn para a bɛ tɛmɛ i senkɔrɔ i bɛ dumuni kɛ a yɔrɔ la ale bɛ dumuni de nɔfɛ maintenant a kɔni ni 2000 billet ka di fana ani 2000 billet ka di donc an bɛ mun na bi an ka bɔ o la ɲɛmaw ye fɛɛrɛ caman tigɛ saniya ko la o ye n bɛɛ da kannaw ye nka kin ni du ni sɔkalaw o ye an yɛrɛ ye dɛ an ka bɔ ɲɔgɔn nɛgɛ na an nana fara ɲɔgɔn kan an ka nin kɛ bi an b'an ka quartier fura aw b'a furan bi sini a nɔgɔlen bɛ to sinikɛnɛ a nɔgɔlen bɛ to o dugusajɛ a nɔgɔlen bɛ to fo dimanche wɛrɛ tuguni aw ka n'a furan tuguni n'a y'a kɛ bɛɛ k'i ta furan don o don ne bolo o bɛ jɛya min na o ka fisa ni dɔgɔkun ni o tuma ni aw ye waati jan kɛ n'a tɛ furan dun a bɛ gɛlɛya wa nin fɛn fɛn filɛ nin ye fala ye nin bɛɛ kan ka kalan an ka denmisɛnninw kunna jɛya sigida lakana sigida tɔpɔtɔli k'i hakili to yiriw la i b'i yɛrɛ minɛ cogo min na i b'i yɛrɛ jɛya cogo i b'i ko k'i jɛ cogo min i ka so kan ka kɛ ten i bɛ baga minɛ o minɛ na o kan ka kɛ ten fala ye e k'a jate minɛ dɔrɔn a fɔli ma di mɔgɔw ye dɛ se bɛ minnu ye u denw ka saki lajɛ i ka anw fantanw denw ka saki lajɛ olu bɛ san kɛ ni saki ye a minɛ cogo ka ɲi a kɛcogo ka ɲi mais anw bɛ kalo 3 de kɛ ni saki ye a ɲuguɲugulen denmisɛnninw ka kayew ni fɛn nin bɛɛ de kan ka n ko don dɔw la fala ye i bɔtɔ soda fɛ i fa tun b'i minɛ k'i kun di ko e kun ɲagasalen bɛ se ka taa cogo di ta ekɔli la ale t'i bila e tɛ taa retard la i bɛ taa misi fana sɔrɔ yen ni busan ye tuguni donc siɲɛ wɛrɛ i b'i kun bɛn mais bi an dɛsɛra dɛ fɛn o fɛn ye saniya ye o ka gɛlɛ anw caman ma bi fɛn fɛn ye lamɔ ye fɛn fɛn ye mara ye o ka gɛlɛ anw ma bi n'i ye a fɔ sisan yɛrɛ fɔlɔ hali i ka carré kɔnɔ bon aw kana nin kɛ tan u b'a fɔ ko bon tu vois aw ka cɛ an y'a fɔ aw ɲɛna a ka tubabukan ka ca bɛɛ bɛ nin kɛ ale kelen bɛ se ka na cogo di bon o kuma min bɛ fɔ e muso b'a fɔ ko he vraiment an sigiɲɔgɔn don ninnu to yen an k'an ta fɛn ta bon olu dun ta in de bɛna na e da la tuguni faut que mɔgɔ bɛɛ de o de la ne bɛ k'a fɔ dɔ ye ne wele ko olu ka yɔrɔ fura min ko hɔn n k'ala k'aw dɛmɛ ko ko u bɛna dɔ wɛrɛ kɛ dun ko ne tɛ taa sa est ce que e bɛ si so min kɔnɔ e y'o furan ka ɲɛ yan i wulila dara in i y'a replacer a nɔ na ka kunkorodunan ni fɛnw bɛɛ labɛn i y'o kɛ yan k'o t'ale ka baara ko non e de pere b'a kɛ ni muso nana ale b'a ta fara a kan n'a bɛ dara falen a b'a falen mais ne yɛrɛ wulila e k'i ka dara dilan ka ɲɛ i sen y'a ɲuguɲuga i k'a dilan i ka kunkorodunan bila ni muso b'a falen n'a nana a b'a falen o y'a ka baara ye samara min y'a don i senna i bɔra n'a ye fo jinɔgɔ la ka na don n'a ye fo muso ka so kɔnɔ a tora ka bɔgɔnɔgɔ ni fɛn ninnu to yen nin bɛɛ ye fɛn de ye fala ye fɔlɔ anw mamuso a tun b'a fɔ maraka de don a b'a fɔ an ɲɛna n'a wulila aw bɛ si so min kɔnɔ a y'a furan mais jamais aw kana ɲaman cɛ ka bɔ n'aw ka duda kɔnɔ a b'a ɲaman fara so kɔnɔna chambre n'i b'a furan i t'a ɲaman cɛ ka bɔ i b'a fara ɲɔgɔn kan so camancɛ de la a bɛna cɛ yen de tant que a b'a furan ka bɔ a ko k'aw n'o kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɛ nin bɛɛ tun ye kalanw de ye parce que musokɔrɔba ninnu bɛ fɛnw dɔn u bɛ ko dɔn u bɛ tila k'a kɔrɔ fana fɔ aw ɲɛna
mais bi ni an ka teli nin bɛɛ ma an tɛ kalan an tɛ fɛn jate minɛ an tɛ mɔgɔw lajɛ ala an yɛrɛ kuma dɔ la an t'an yɛrɛ lajɛ ka bon nkan tɛ bɛɛ ma dɛ parce que mɔgɔ dɔw fana bɛ yen ala ma hinɛna madame propre la vraiment jɛya kun y'ale ta ye olu ɲɔgɔnna caman fana bɛ yen minnu ye misaliw ye mɔgɔ baden fana bɛ yen fala ye ala ko tiɲɛ u cɛ sirilen don jɛya la u ka baarakɛyɔrɔ u ka sigida u ka so u ka kinw na an k'olu fana waleɲuman dɔn an kɔni u n'anw tɛ catégorie kelen non n'anw tilara an bɛ kini tɔ dun ka taa k'a tɔ to n'a bɛ Abulayi ma a k'a cɛ ka taa n'a ye n'an tilara an bɛ buru kari an bɛ tabaliw yɛrɛkɛ n'an bɛ taa an bɛ ji dayɛlɛlen to an bɛ frigo fɔ hali ka ji kɛ frigo kɔnɔ k'a min an tɛ se baarakɛyɔrɔ la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen de bɛ ji kɛ frigo la kuma bɛɛ mais tɔ bɛɛ b'i min a la u t'a fa jamais nin bɛɛ ye kalan de ye e y'a ta i y'i min i tilara taa jɔ robinet kɔnɔ i k'a dafa i k'a bila frigo kɔnɔ n ye nin ta nin yɔrɔ in na n y'a bila a yɔrɔ la a filɛ nin ye nin bɛɛ de ye kalan ye an yan dɔrɔn tɛ dɛ a kana k'aw ɲɛna ko ne bɛ ka kuma aw kan hɛn parce que ɲɛ bɛ fisɔn na a bɛ k'i ɲɛ kumu ne dun ka taa baarakɛyɔrɔ wɛrɛw la i k'a jateminɛ o kelen de bɛ yen c'est partout jigi dugu ma i ka Sisoko ka mɔgɔw lajɛ reporter la i b'a faamuya fan bɛɛ de don olu ka jugu n'aw ye yɛrɛ donc sɔgɔmada in na a kun ka d'an ye an ka nin fɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko jɛya ye an yɛrɛ de ye ɲɛmaaw bɛ mun kɛ kuma o kuma nin ye tan a ye na an ka taa nin furan an ka nin kɛ tan quartier propre ni o bɛɛ an tɛ ka jɛya de k'an taalan ye sinon olu bɛna n'a sɔrɔ quartier propre len de don concours ma s'o la o e ka sigida e b'a to fo ka nɔgɔ mɔgɔ de kana fɔ e k'e ka concours quartier propre kɛ e kan ka propre de o hein a ma se tuma o tuma ministre ka wuli k'a fɔ a bɛ concours da quartier f'u yɛrɛ b'a fɔ ko quartier dɔw b'a la quartier dɔw t'a la région dɔw b'a la région dɔw t'a la bon a lajɛ depuis yen i b'a dɔn k'a fɔ ko problème bɛ yen et puis fala ye u ko ko u ye jɔyɔrɔ d'an ka dugutigiw ma ne kɔni ne ɲɛ t'a la dɛ fɛn caman bɛ kɛ bi a tɛ sarala dugutigiw la u kɔni ye kuma kɔni fɔ k'u ye médaille ni fɛnw d'u ma nka lawaleyali n'a tɔ aa dugutigiw yɛrɛ bɛ ka ban hali réunion ba ninnu ma sa u jo don parce que i bɛ taa kɛnɛ bɛ kan ni hali bonya t'i k'a la foyi foyi u bɛ na n'a ɲɛfɔ ka taa ten or a fɛn ressort fɔlɔ ye olu ni alimamiw ni diinɛ ɲɛmɔgɔw de ye f'olu jɔyɔrɔ de ka dɔn an ka jamana kɔnɔ parce que sigidaw bɛɛ lajɛlen n'u kɛcogo don jamana bɛɛ n'a ka tiɲɛ de don donc nin wagati in na an b'a fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna u k'u hakili t'o la jɛya ko tɛ publicité ye dɛ jɛya ko ye kɛwale de ye don o don ka se k'i ka sigida jɛya ka a baaraw kɛ ka ɲɛ o de ye jɛya ye n'o tɛ n'a ye fɛn o fɛn kɛ ko ka wuli k'aw jɔ a bɛ ka fɛn fɛn kɛ non a y'a fɔ mɔgɔw ye u yɛrɛ ka jɛya waleya ta fɔlɔ u yɛrɛ ka kɛ misali ye san dɔ la k'Alifa to président la ne hakili b'a la ministère de l'agriculture da kun kɛlen don ko binforo de a kiiri tigɛra anw fɛ u y'a tigɛ o jateminɛ baarakɛyɔrɔw yɛrɛ n'i taara yen fɔlɔ i bɛ ɲama poubelle i b'olu kɛcogo lajɛ dɔrɔn fɛn bɛɛ tolen don mɔgɔw ma mais hali kuma dɔ la ka wuli ka fɛn dɔw ɲɛnabɔ u yɛrɛ ye olu mɔgɔ si t'a kɛ an ka hakili to la fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ segin ka na ni kibaruya tɔw ye. Ayiwa ka kɛ ni samiyako in ye gouvernement kɔni ye fɛɛrɛ caman sigi sen kan min ye jamana yɛrɛ ye a ko ko ka sefa wari miliyari 4 bɔ k'o kɛ ka waleya in ale kunbɛn an bɛ wagati min na i ko bi sanji kɔlɔlɔ sera ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ minnu na maa 30 de fatura ka kɛ ni nin kalo in tile 22 ye bi dun ye kalo tile 26 ye peut-être que ni comité de catastrophe mɔgɔ ninnu n'u ye jaabi min di bi an da maa 47,774 olu de ye maa ye bi minnu ye gɛlɛya sɔrɔ jamana in kɔnɔna na conseil des ministres extraordinaire min kɛra sa o kɔni ye fɛɛrɛw caman tigɛ
ani fana yɔrɔ minnu b'an ka jamana kɔnɔna na ni olu sigiyɔrɔw bɛ yen ni mɔgɔ kɛlen ka to kɛ mɔgɔw sigiyɔrɔw ye k'a sɔrɔ mɔgɔ man ka sigi ka jitɛmɛsiraw don k'olu bɛɛ lajɛlen wuli wolomasiri tabaw olu b'u ka wulikajɔ la hali bi kunun ko tɛnza watanikaw fɛ u ye gosili 2 kɛ a na kɛ maa dɔw y'u sɛlɛkun ka don ka na k'u bɛna na u fari filɛ komi u y'a mɛn ko armée bɛ sira la ka taa dugu ma a kɔni ma bɔ foyi fɛ min ye kunkan fɔlɔ ye o kɛra nɛgɛ kanɲɛ 7 lansara masuru fana fɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 waati min ye 14h waati ye sa kunkanɲɛ 2nan o fana kɛra jatigɛ kɔni barika bonyana maa caman ma maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kun ye nin ko in minɛ ko min ye a ma kɛ o ye sabula fale a bɛ terroriste ninnu ɲɛna ko olu ka kɛgun ni gouvernement ye de o la chef d'état-major ye communiqué min kɛ kunun a y'a perepere-latigɛ k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ tɛnza watani kɔnɔna na wulikajɔ min senfɛ mugukan kɔni min ye pankuru ye ale ye mugujugu ci a ɲininen don maaw fɛ sa maa minnu bɛ tɛnza n'a lamini na ni bamanciwale maaw kɛlen ka t'u fereke u la u k'u mabɔ u la k'u yɔrɔ janya u la yaasa u bɛ se ka kisi cogo min na armée kɔni kun bɛ ka fɛɛrɛ caman tigɛ parce que i b'a dɔn sa ni drone ni fɛn ninnu ye gosili kɛ a kɛra cogo cogo dɔw bɛ bɔ a la u bɛ taa don mɔgɔw de kan ka t'u fereke mɔgɔw la u tɛ bɔ ɲinini bɛ gɛlɛya o la armée ale b'a fɛ sa nin waati in na maaw k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ baara min na a kɛ kun ye u yɛrɛ ko ye dugudenw olu caman fana bɛ yen bi nin waati in na olu kɔni kun jatigɛra kosɛbɛ nka an ye kibaruya min sɔrɔ o ye k'a fɔ mɔbili ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Algérie yan fan de fɛ u y'u to yen f'u kana se u sagona yɔrɔ la tuma min na drone bɛ se ka u gosi yɔrɔ min tɛnza masurunan na o de kɛra waleya 2 in ye mɔbili ninnu kɔni a n'a kɔnɔmaw kɔni u bɛɛ lajɛlen kɛra buguri ye han waati in na ka kɛ ni ale terroriste ko ye hali bi Yɛlɛmane mara la dugu min bɛ yen n'o ye Kirane ye Gaɲaga olu ka misiri min bɛ yen n'o ye Bugudirekaw y'a jira k'a fɔ ko terroriste 5 kɔni taara juma seli olu fɛ yen juma tɛmɛnen waleya in a ye dugudenw kan u kamana na sabula u tilalen seli la tuma min u y'a jira dugudenw na u ka armée ye ka armée to yen u k'u mabɔ armée la fɛn fɛn ye fanga ka fɛnw ye u k'u yɔrɔ janya olu la olu ni dugudenw tɛ ɲɔgɔn na u ni sɔrɔdasiw de bɛ ɲɔgɔn na u tɛ fɛ maa si kana gɛlɛya ta ka s'u ma ko olu to yen olu bɛ se k'u lakana marakaw u ma u jaabi han u kɔni u ta kɛ kuma lamɛnli ye cɛ 5 in u tilara k'u ka moto ta misiri jiginnen u taara u y'a jira k'a fɔ fana k'olu ɲɛ bɛ mɔgɔw la u bɛ min k'an ka mɔgɔw la i b'o dɔn u b'u gosi u hakili la de ko mɔgɔ bɛ t'olu ko fɔ k'u b'a bɛɛ dɔn ko donc k'u bɛ segin ka n'olu tigiw kan yaya donc ni nin fɔra dɔrɔn e bɛ burusi kɔnɔna na e mana nin mɛ e b'a fɔ ko armée tɛ ne kɛrɛfɛ yan ni nin de don i sɔn k'an yɛrɛ ɲini donc a kɛkun ye mɔgɔ kana taa fɔ u taara sira min fɛ u y'a nin kɛ tan u y'a kɛ tan mais malheureusement dɔw yɛrɛ y'u photo ta ye u ye nin bɛɛ kɛ misirida la dɔw y'u photo ta dɔw ye vidéo yɛrɛ ta ni u ye pour que k'a jira ɲɛmɔgɔ la k'a fɔ k'u y'u ye u ɲɛna yɛrɛ mais a tigiw u ma sɔn ka an yamaruya an k'u ka photo bila u yɛrɛ ka lakanako kama fana quoi donc n'o de kɛra Yɛlɛmane mara la min ye kurun dɔ kangabakaw olu fɛ yen ba sanfɛ a yira k'a fɔ sa ko kurun 4 olu kɔni ji fanga de nana bonya sa k'olu kɔni to kurun boli la maa 30 ɲɔgɔnna o de kɔni tora o kurun ninnu dafirili senfɛ kurun minnu ni a kɛra kangaba cercle kɔnɔna na sanji o de kɔni nana fara sa baji yɛrɛ ka sa k'o lalogo lamagama kosɛbɛ o kɛlen maaw ko ko u b'u yɛrɛ ɲini amara n'a ɲɔgɔnnaw olu dɔw kɔni sera ka ba kankun sɔrɔ nka a ma nɔgɔ a y'a sɔrɔ u kɔnɔ falen don ji la dɛ ko halisa kangabakaw fɛ yen u bɛ munumunu sa olu la ye fala ye kasara ko hukumu kɔnɔna na hali bi an bɛ taa segukaw fɛ yen min ye so dɔ ye n'o ye du bannen jɔlen ye segu kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Angoulême Lazara tɛmɛnen o so o de dafirila
so in ko dutigi a denmuso ani u ka baarakɛla olu de tun bɛ a kɔnɔna na nka den fitininin ale de ye so mankan mɛn kabini 13h waati ale ko a fa ma an ka yamla o fana ko den tulo bɛ mun na den ko ko so in k'ale ma da la dɛ fala ye baɲumankɛ tɔn dɔ de bɛ so in kɛrɛfɛ o de ye video in ta so wurukututɔ in donc u y'a yira k'a fɔ sa ko olu bɔlen u ma minɛn ta koyi olu bɔra selifana waati Lazara so firila so firile polisiw segu maabaw u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan ka na yɔrɔ in lajɛ min ye an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn ye Agibu Konanji ale yɛrɛ taara ɲɛda kɛnɛ in kan ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen lajɛ darawuliluw tun bɛ sen na so kɔni ala barika la a ma bin maa si kan sabula den fitininin ale sɔmin jamana k'a fɔ a fa ye k'u ka bɔ so in kɔnɔ ko so in bɛ ka yigi-yaga wa a bɛ ka kɛ cogo dɔ la olu bɔlen kibaruya kɔni dira maa caman ma ko maaw k'u mago bɔ so in na kosɛbɛ so ye tiɲɛni minnu kɛ o ye nin de ye mɔbiliw ani jakarita min tun b'a kɔnɔ sabula nin sugu la n'i ko k'i bɛ taa maga fɛn na fala ye maa min fa y'i yɛrɛ fa dɛ minɛn ka tiɲɛ o ka fisa n'i ka tiɲɛ ye donc so in yɛrɛ nin waati in na u ye tɔli kɛ k'a lamini pewu k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen larawuli cogo sugu dɔ la yaasa a ka bɔ bɛnda ka lajɛli la ten maaw kana na to ka na u jɔ k'a lajɛ nka min ye an ka jamana ɲɛmaaw ye an bɛ mun f'u ma nin yɔrɔ in na yan sobinw kɛra Bamakɔ yan fɛn ma bɔ a la sobaw belebelew olu wurukutura yan fɛn ma bɔ a la so wurukutura fan wɛrɛw fɛ fɛn ma bɔ a la don o don ni kojugu fɛn fɛn kɛra an ka jamana kɔnɔ a bɛ fɔ ko enquête daminɛna nka enquête bɛ ban yɔrɔ min na maa si t'a dɔn mun kɛra a tigi la foyi min kɛra foyi tɛ bɔ a la fana n'o tɛ so caman binna yan n'a tun fɔra mɔgɔw ɲɛna karisa de ta ye so ye so binnen kɔfɛ an ye nin kimɛli kɛ nin nɛgɛ hakɛ tun b'a la siman tun ma labɔli kɛ a tigi nɔ minɛna nin na a fɔra k'a ka nin sara nin ɲangata in binna a kan o b'a to mɔgɔw b'u yɛrɛ minɛ a bɛ kɛ misali ye mɔgɔw ma u bɛ siran nka nin tɛ so wurukoto fɔlɔ ye Segu ɲinan o ni nin tɛ sabanan ye nin ye naaninan ye Segu so jɔlen bannen ka wurukutu nin t'a fɔlɔ ye Segu ɲinan donc u k'u hakili to o fana na fala ye sira fana kan e ko aw ka kayi sira in a ma tigɛ wa an ka taa kɛ transporteurs bɛ na u yɛrɛ b'a ɲɛfɔ an k'a lamɛn an ka jɛ k'a lamɛn ɲɔgɔn fɛ transporteurs yɛrɛ b'a ɲɛfɔ u ka sira bɛ cogo maɲumako dan ye nin sira in de bolili ye ani gɛlɛya dan kɔni n'a fɔra ko na kɛ wa f'i ja bɛ tigɛ n'a fɔra ko ta ka ye f'i ja bɛ tigɛ mun b'i ja tigɛ sira dugu yɛrɛ janya tɛ dɛ sira a filɛ an filɛ nin sanfɛ maɲumako dan n'i sera so nana i somɔgɔw bɛ tila ka jigin la ko karisa bɛna ka bɔ bayi la ka segin k'a la a tigi ye mɔgɔ fɛ yen somɔgɔ minnu bɛ jigin anw na sira in yir'u laban ye u kana ne bolicogo ye min bɛ ne ɲɛ k'u ɲɛ b'o bolicogo la a sanfɛ wa jamana faamaw sira an b'aw deli de k'an makasa o la sira kasiku o kasiku bɛ den na o ye sira o ye sin ye n'a ye sin. Voilà, olu ɲɛ b'a la tufin de bɛ yan nɔ conteneur la solution t'a la sira tɛ yen solution tɛ yen bon mobili kɔni i b'a compter yan nɔ de fo salamu aleykum a yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ an bɛ tɛmɛ min sisan sira bɛ min o sira bɛ min sira banna pepu so tɛ yen dugu tɛ yen ji tɛ yen dumuni tɛ yen foyi tɛ yen diɲɛ foyi
Ay jo ijo ça, il va filmer, ça va filmer sur la table quoi. Ka filmer ta ko kasi. Ali na ma ke filmer jamba quoi. Men molu de filɛ ka taa koyi fo kungo kɔnɔ e ta n yɛrɛ fana ye filime a la o Voilà, après tu vas timer. an kɔni an bɛ ala de bolo yan dɛ ala ni ala ka jɔn wallahi ni ala de deli ala ka dɔn ani kow cɛ i tɛ bagan mɔbiliw jɔlen na bɛɛ de don hali anw yɛrɛ bɛ ka fonse olu sira yɛrɛ ye a yɛrɛ tigɛ mɔbiliw bɛɛ jɔ la o mɔbiliw balanbalana bɔgɔ la mɔbiliw bɛɛ jɔra mɔbili yɛrɛ bɛ tun bɛ ka den ka bɔ ni sira min a bɛɛ jɔra a bɛɛ n t'a kɛ video janw ye quoi i tɛ bagan mɔbiliw jɔlen na bɛɛ de don hali anw yɛrɛ bɛ ka fonse olu sira yɛrɛ ye a yɛrɛ tigɛ mɔbiliw bɛɛ jɔ la o mɔbiliw balanbalana bɔgɔ la mɔbiliw bɛɛ jɔra mɔbili yɛrɛ bɛ tun bɛ ka den ka bɔ ni sira min a bɛɛ jɔra a bɛɛ n t'a kɛ video janw ye ayiwa nin ye Kayi sira ye Kayi sira bilama a taara ka fɔ da ninnu kɔni ko ko olu bɛ yɔrɔ min ji tɛ yen dumuni tɛ yen foyi tɛ yen mɔgɔ si tɛ feereli k'a yɔrɔ la wa ji fana sanji caya o fana bɛ ka sira tɔ bɛɛ tiɲɛ olu yɛrɛ bɛ k'u yɛrɛ ɲini de sisan u bɛ se ka bɔ nin bɛɛ la cogo min na sisan ka sira wɛrɛw lajɛ wa n'ala dun fana y'i ci i ka gitɔrɔn in bila i ɲɛ bɛ yɔrɔ min na n'i y'o fana bila ko n bɛ taa dugu ma doniba de b'e kun i laban fo n'u nana mɔgɔ wɛrɛ kɛ k'i sama ka bɔ dɛ donc nin degun in nin bɛ Kayi sira kan bi bi in na Segu ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Tingolekaw fɛ yen kunu car fila olu ye ɲɔgɔn gosi car fila min ye ɲɔgɔn gosi sabanan yɛrɛ bɛ a la a bɛɛ lajɛlen kɔni ye mata mɔbiliw ye Joyila gouverneur ale sera kɛnɛ kan yen u ka procureur fana o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani u ka polisi ɲɛmɔgɔw u y'a yira k'a fɔ sa ko min ye mɔbili ŋɔni ye a kɛra maa 6 accident in kɛra maa 6 sata ye a nɔgɔnin fɛ maa 40 kɔ olu joginna olu bɛɛ lajɛlen ta ka taa ni olu ye dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna na gouverneur n'a ka délégation u taara ka taa u ɲɛda olu kan dɔgɔtɔrɔso in ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa Kayi bi sɔgɔmada in na an ka ministre 3 olu bɛ taale Kayikaw olu fɛ yen min ye farikolo ɲɛnajɛ ministre ale bɛ a la ministre min bɛ kalanko kunna o b'a la ka taa fara ministre d'État kan Kayi baara min yɛrɛ bɛ senna fɔlɔ sɔgɔmada in na o ye lycée ale inauguration ye lycée in ye lycée kura jɔlen Kayindikaw fɛ yen layidu min ni Asimi Goyita y'a ta ni ɲinan y'a san kelen o layidu o de timɛlen filɛ nin ka nin lycée ba in jɔ Kayi kɔnɔna na a bɛna kɛ Kayi lycée belebeleba filanan ye ka sanga jamana ale tɔgɔla lycéew ma sabula lycée fɔlɔ o ye dugukolo kɔnare ye o bɛ Kayiba ale kɔni ye lycée fɔlɔ ye jamana ye min jɔ donc kɛn yɛrɛ y'o de kɔni tun bɛ yen nka nin ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye min jɔ ka di Kayikaw ma yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min nin jɔli fana kɔfɛ u ko n'Ala sɔnna a ma min ye lycée dugukolo kɔnare ye ale fana tɛna na to ten han a yɔrɔ caman bɛ yen minnu kan ka dilan kura ye o baaraw fana olu daminɛna baara kɔni kurumo karili bɛ kɛ bi sɔgɔmada in na ministre d'État ale bɛ kɛ a ko ɲɛmaa ye jamanakuntigi ale tɔgɔ la ministre min bɛ yen n'o bɛ kalanko kunna docteur Amadou Sisavane ka taa fara ministre kan n'o ye ministre des sports ye an da bɛna tila ka se ale fana ta ma Aki y'a yira k'a fɔ ko min ye jabarani min bɛ yen n'o ye LCI ye Faransikaw fɛ yen k'olu ye barosigi kɛ juma tɛmɛnen barosigi in sa o kɔni sen fɛ sa olu ye maa mafalen dɔ wele k'o ɲininka
o y'a yira k'a fɔ ko Ukraine ye baara mun kɛ an ka jamana kɔnɔ ko o ye ko ɲuman ye min ye bamanco ni bamanciwalew ni terrorisiw yɛrɛ senkɔrɔma dondoli ye k'o lafasa kosɛbɛ an ka jamana ka anw lagosi kuma in kɔnɔna na kosɛbɛ kuma tɛ kuma na u ma min fɔ o la sa Aki y'a yira k'a fɔ ko min ye nin jabaraninso in ye ni o ye LCI ye ko ale kɔni ka jaw tɛmɛni an ka jamana kɔnɔ yan k'o bi jɔ kalo 2 in kɔnɔna na sa fɛɛrɛ ni dabalina tigɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a ko bɛ cogo min sabula ko u ye kibaruya minnu bila o kibaruyaw kɔni olu tɛ bɛn fiyewu an ka jamana ɲɛmaaw ma Gawokaw fɛ yen Gawo sifinw olu ye wulikajɔ daminɛ nin y'a tile 4nan ye u bɛ ka Gawo fan bɛɛ lajɛlen kɔni dingɛw bɔ kinw ani kinw sigidaw ni sigidaw min ye maaw kafoyɔrɔw ye dingɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o o gerinnen don sa sanji ale kana na taa tiɲɛni kɛ Gawo kɔnɔna na sifinw ka tɔn min bɛ yen n'o u y'u ka conseil communal ye ale kɔni ye denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan tile fɔlɔ u ye kinbaw olu dingɛw bɔ tile filanan u y'o ta kɛ maaw bɛ sigiyɔrɔ minnu na ka caya sisan sa u donna bɔlɔmisɛnw olu ni ɲɔgɔn cɛ kunun tile 4nan hukumu kɔnɔna na sa u ye yɔrɔ caman kɛ sabula u y'a daminɛ kabini 5h du matin fo ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 18 ma sabula Gawo kɔnɔna na nin waati na couvre-feu ko o bɛ senna olu fɛ hali bi u y'a yira sa k'a fɔ ko yaasa sanji a kana datugu Gawo la tuguni o de nin waleya ninnu bila sen na n'i ye jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka sɛbɛn jateminɛ sa sanji ye maa mun degun Gawo de ta ka ca n'a bɛɛ lajɛlen maa 1500 ani kɔ o de ye degun sɔrɔ Gawokaw fɛ yen sifinw ka tɔn ɲɛmaa min bɛ yen n'o o ye Agisa Sise ye Elhaji ale kɔni wulila sa ka taa denmisɛnninw a munumunu yɔrɔ caman k'olu lajɛ baara in senfɛ welewelemada min bɛ se ka kɛ k'olu kɛ ɲɛmaaw fana ye laɲini minnu kɛ ka olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ u ye dugudenw bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min maaw yɛrɛ bɛ se k'u yɛrɛ tanga cogo min ni nin waleya cɛjugu ninnu kɛra a bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min ka se ka dɛmɛli kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen kɔni kibaruyaw di maaw ma kɛnɛ in kan ye denmisɛnninw ko n'Ala sɔnna ma Gawo kɔni a da tɛna na to olu la Bamakɔ yan sigida 3nan fana kɔnɔna na ni o ye commune 3 ye Bamakɔkura denmisɛnninw Donald Sise n'a ka maaw olu fana farala ɲɔgɔn kan sa k'a lajɛ min ye kin bɛ se ka jɛya cogo min o jɛya hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye yiri caman tigɛ min ye u ka sigida ye sa fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ degun kɛ ka ɲamaw k'olu bɛɛ lajɛlen cɛli k'o baaraw sigi sen kan waleya in u y'a yira k'a fɔ ko a tiɲɛ don a bɛ tali kɛ kin jɛyali kɔnɔna na nka Donald y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tun ye nin kɛ laada ye u fɛ yen waati ni waati ka to ka fara ɲɔgɔn kan yaasa baaraba minnu bɛ se ka kɛ kin kɔnɔna na n'o ye Bamakɔkura ye ale yɛrɛ bɛ se ka jɛya cogo min dugudenw kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko nin waleya in y'u bɛɛ lajɛlen ka baara ye sabula ɲama caman kun tonnen bɛ taacogo kun t'a la nacogo kun tɛ a la nka nin na kɛ sababu ye sa denmisɛn fɛn fɛn bɛ Bamakɔkura kɔnɔna na u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ sifinw u yɛrɛ fana y'u bolo fara ɲɔgɔn kan han yaasa ka se ka musaka di ni ye baara in ye k'a kɔkɔrɔma don sabula n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna jeune diplômé tɛ o b'a sɔrɔ i jeune kɔnɔfalen don fana baara in bɛ soli ka daminɛ ni fanga ye cogo min ni renforcement de capacité t'a la a ma nɔgɔn walasa sifinw kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu ka kin olu na nin kɛ taabolo ye u bolo hali ni mon quartier propre banna olu na to ka se ka u ka yɔrɔ furan fala n ye min f'i ɲɛna kameramanitigi ninnu ma n'u kɔ don ninnu fana b'u kɔ don de ko n ko de y'a problème o de y'a problème ye mais kelen kelenw b'u la olu b'a dɔn k'a fɔ ko baara in a kan ka kɛ a kan ka sinsin et puis n'a tora sen na kosɛbɛ a bɛ nafa min ɲɛ u ye o de ka bon kosɛbɛ ni i k'a to yen ka taa k'a fililen to k'a fɔ ko i bɛ taa sisan ne ye fɛɛrɛ min ye Bamakɔkurakaw la dɛ o de y'a ɲɛ ye bɛɛ ka t'i jɔ i ka soda laban ni y'aw ka da bila ka taa i na don yɔrɔ dɔ la o de fana don parce que ni aw fara ɲɔgɔn kan ka taa daminɛ kun na ka na dɔw bɛ salaya mais ni aw bɛɛ k'a daminɛ i ka duda la ka taa di yɔrɔ minnu bɛ n'o ye yɔrɔ belebelebaw ye aw na tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka olu kɛ donc an bɛ Donald Sila n'a ka maaw fo Bamakɔkura kɔnɔna nin tɛ ninnu siɲɛ fɔlɔ ye dingɛ dɔ tun bɛ mètre tapo ka yɔrɔ la Adama kɛrɛfɛla la olu de y'a fossé bɔ fossé in kun falenba don olu de y'a bɔ salon et puis u ye u ka kinw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn bon commune 3 quartier man bon nka a ka ca ni Bamakɔ quartier bɛɛ quartier 23 de bɛ yen
locataire bɛ ko quartier bɛɛ lajɛlen donc u y'o fana fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa quartier o fana denmisɛnninw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka baaraba ninnu k'olu sigi sen kan an b'u fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u ka kiinyɔrɔ la ka kɛ ni école ko ye chrétien kalanso olu gouvernement ko ɲinan ko a ka dɛmɛ bɛ to u ye o hukumu kɔnɔna fana na min ye chrétienw ka tɔnba ye sa n'o ye conférence épiscopale ye ale tun ye kalanw jɔli min ɲɔngiri k'o wulila han min ye baaraw ye ko o bɛna kɛ kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na M5 RFP bolofara min bɛ imam Umaru Jara tɔgɔ la ni maître Muntaka Tall ninnu b'a la ni Bitar olu fana ye u ka meeting belebeleba kɛ sibiri tɛmɛnen meeting senfɛ wolomasiri tabaw olu jukɔrɔma dondoli o kun don kɛnɛ ka sa u kɔni min ye tɔn in ye a kanuba n'a lafasabaw n'o ye M5 RFP imam Umaru Jara ka taalansi maaw ye u ye bɛɛ lajɛlen wele kɛnɛ kan maaw nana ka na u ka kuma jaabi laseliw olu kɛra tɔn ɲɛmaaw caman fɛ sifinw ka ɲɛmaa n'o o ye nin waati na Jacques Boyer ale kumana min ye Paul Ismaël Boro ye o ye kuma ta kuma yɛrɛ laban tilara ka na taa di maa min ma sa o ye imam Umaru Jara ye a ko ko min ɲininen no wolomasiri tabaw fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka ɲɔgɔn minɛ i ko fini i ko so kelen u ka ɲɔgɔn minɛ i ko kulusi jala kelen u ka ɲɔgɔn minɛ i ko bɔrɔ kelen o hukumu kɔnɔna na sa imam Jara a ye min lase an ka jɛ ka a ka laseli o lamɛn. N b'a fɔ colonel Asimi Goïta ɲɛna k'a fɔ colonel Modibo Kone ɲɛna k'a fɔ colonel Sadio Kamara ɲɛna k'a fɔ colonel Ismaël Wage ɲɛna k'a fɔ colonel Malik Diaw ɲɛna k'a fɔ généraux ni colonel tɔw ɲɛna ko cɛkɔrɔba dɔ satɔla a ye nin yɔrɔ in lamɛn ko cɛkɔrɔba dɔ satɔla a y'a denkɛw wele ka na a nana denkɛ ninnu jɔ a kɛrɛfɛ a k'u ma n denw aw bɛɛ ka taa kala kelen kelen ta ka na n'a ye n bɛna darisu dɔ di aw ma n'a y'aw janto nin na mɔgɔ tɛ se aw la yanni diɲɛ wuli cɛ denw bɛɛ nana ni kala kelen kelen ye a ko a y'aw ka kalaw fara ɲɔgɔn kan denw bɛɛ y'u ka kalaw fara ɲɔgɔn kan a y'a di kɔrɔbalen ma a ko e ka kala ninnu kari dɛ kɔrɔbalen ye ko bɛɛ kɛ a ma se k'a kari a y'a don dɔgɔnin ma o ye ko bɛɛ kɛ o fana ma se k'a kari a y'a don dɔgɔnin ma o ye ko bɛɛ kɛ o ma se k'a kari a denkɛ cɛ 5 u ye fɛn bɛɛ kɛ u ka kala ninnu faralen ɲɔgɔn kan u ma se k'a kari a ko bɛɛ k'i ka kala minɛ a nɔ la bɛɛ y'i ka kala minɛ a ko bɛɛ k'i ka kala kari bɛɛ y'i ka kala kari a ko munna ni e colonel Asimi Goïta i colonel Sadio Kamara i colonel Modibo Kone i colonel Malik Diaw i colonel Ismaël Wage aw cɛ 5 cɛkɔrɔba den ka kala 5 de b'aw bolo n'a y'aw fara ɲɔgɔn kan farafinna tɛ dɛ diɲɛ tɛ se aw la diɲɛ tɛ se farafinna tɛ diɲɛ de tɛ se aw la. Ayiwa nin tun ye imam Umaru Jara ye M5 RFP bolosara sabanan sabula M5 RFP Tanan Shogel bɛ yen M5 RFP Malikura bɛ yen n'o ye Moribo Sidibew ni Madame Si Kayatu So Cheikh Umar Sisoko ani Koniba Sidibe olu fana ye M5 RFP Shogel ta bɛ yen ninnu Umaru Jara b'a la cogo min na i ka cɛw k'a bɔra politique la a dun bɛ nin kɛnɛ kan ale b'a fɔ k'a bɔra politique la ou bien nin ye kɛnɛ jumɛn ye u y'a invité bi taa de ye n kɔrɔkɛ e jɔ k'a to yen parce que a kana na taa woro bin kan tuguni n'an bɔra yan an bɛ taa Ngabakɔrɔ Durakaw olu fana ye meeting belebeleba kɛ u fana ye jolidi kɛ 120 ale tun b'a kɛnɛ kan yen ale fana ye lasilikan dɔw kɛ ani baara in kɛcogo ɲuman na an ka jɛ ka 120 a lamɛn ani Ngabakɔrɔkaw. An fɔ mɔgɔw b'a mɛn an b'a lamɛn an b'a ladege komi an b'a fɔ cogo min na. Je suis jeune, je suis pas mort. Je suis jeune, je suis pas mort. Non, c'est là que mɔgɔ ma ni fɔ i tɛ sɔrɔsiw fɛ musalaka t'a la dɛ.
an ka kuma tɛ an y'a sɔrɔ a kuma dilannen de don. Je suis jeune. Je suis comment? Je suis jeune. Je suis comment? Je suis malien. Je suis comment? Je suis malien. Je suis comment? Je suis jeune. Je suis comment? Je suis jeune. Je suis comment? Je suis malien. Je suis comment? Bon, ni de kumakan kura ye. N'Ala sɔnna. Ah, cɛkɔrɔba ko k'olu fana b'a la. Wa cɛkɔrɔba a fɔ an b'i laminɛ a d'a ma. A d'a ma. A kɛlɛ bɛ ka kɛ faama nɔfɛ. Cɛkɔrɔba b'a fɔ an b'i laminɛ. A fɔ an ka taa. Nous sommes vieux. Nous sommes famas. Nous sommes adultes. Nous sommes famas. Nous sommes vieux. Nous sommes famas. Adultes. Nous sommes famas. Merci tout le monde. Merci beaucoup. Maintenant, à répondre à ma meeting. On a kuma mun fɔ ye, mun kan ka fɔ. Mais meeting ye fɛn ye, mɔgɔw man ka na meeting kɛ k'a sɔrɔ u b'u bolo kɔrɔta. Mɔgɔw man ka na meeting kɛ k'a sɔrɔ kuma dɔw bɛ yen u ma taga n'o ye so. O kuma dɔw ye jumɛn ye? San 2012, an bɛ se k'a fɔ Mali Kidal, tubabu kun y'a minɛ k'a di mɔgɔ dɔw ma. Mɔgɔ minnu ja t'u la, se t'u bolo, u tɛ se ko la, ko n'i ye sɛnuguni jɔlen ye, i b'a sɔrɔ kala b'a kɔnɔ. Mun de kɛra 2012 wagati min na an balimaw, an ka jamana sɔrɔdasiw, u jɔlen b'u jɔyɔrɔ la. Dɔw nana kɛlɛ tigɛ u ma. An bɛ denmisɛnninya kɛlɛ min fɔ ko CEMA, CCMA, an bɛ bɔ mun kalama an bolo ko kɛlɛ don, an taara sɔrɔ kɛlɛ wɛrɛ b'a kɔfɛ. U y'a essayer k'u b'an ka finitigiw kɛlɛ. Musa Mara ye tagali min kɛ Kidal, an ka finitigiw y'a fɔ ko aw tɛ se. An ka finitigiw y'u kɛlɛ ka taa fo Kidal kuvo la, farafinma min na b'a ye ka taa fo kɔfɛ. Kɛlɛ daminɛna 5 heures du matin. An bɛ se midi 45 ma yɔrɔ o yɔrɔ. An taara sɔrɔ tubabu bilenw u ye surakaw ka fini ɲɔgɔn don k'an ka sɔrɔdasiw kɛlɛ. Kɛlɛ cogo min n'a fɔcogo tɛ se ka tugun, mais bi Asimi tile la o mɔnɛ bɔra a ye tɛgɛ fɔ. K'a fɔ waati min na o kɛlɛ bɛ sen na, o don ni mɔgɔ mɔgɔ fana ma polisiw ka polisiya fɔ o yɔrɔ la i kɛra fitiriwale ye. O yɔrɔ la polisiw ye baara dɔ kɛ, baara min ka bon hakili ma. O y'a sɔrɔ an ka jamana bɛ janfa la mɔgɔ dɔw bolo. Polisi minnu tun bɛ yen n'u ko k'u ma sɔn k'u bɛ mɔgɔ minnu kɛlɛ, o polisiw y'u lasegin ka na n'u ye Bamakɔ k'a dɔw don kaso la ekɔli polisi la, k'a dɔw kɛ fantanw k'u ka marifa minnu la, a ye tɛgɛ fɔ polisiw k'u polisi bɛɛ tɔgɔ la. K'a fɔ ko armée ko tun tɛ Mali la, kɛlɛkɛla ko tun tɛ Mali la, mais kɛlɛkɛminɛn minnu tun b'an bolo o tun kɛlen don k'a dɔw munition bɔ a kɔnɔ, o tun kɛlen don ka mugujɛ de k'a dɔw kɔnɔ, o tun kɛlen don ka avion d'a ma minnu tun tɛ se ka yɛlɛn sanfɛ, o tun kɛlen don ka bolifɛnw d'a ma minnu tun tɛ se ka mɛn ka boli. Mais bi Asimi tile la an ka nouvelle constitution y'a fɔ ko sɔrɔdasiw ka labɛn, malidenw y'a fɔ, ɲɛmɔgɔw y'a kɛ, a ye tɛgɛ fɔ aw yɛrɛ kun. K'a fɔ tuguni Mali nouvelle constitution min n'a baara kɛra, a kɛra ni sɔrɔdasiw ka wagati kɔnɔ ko cɛ tɛ furu cɛ ma, ko muso tɛ furu muso ma, ko diinɛw ka ɲɔgɔn ban, a ye tɛgɛ fɔ aw yɛrɛ kun. O kɔrɔ tuguni mɔgɔ minnu bɛ yen k'u bɛ o wulikajɔ kelen hukumu kɔnɔna na fana Kidalikaw fɛ min ye Kidal ndolati kɛnɛ ye, olu fana bɔra k'u ka nisɔndiya jira senkɔrɔma dondoli k'a ta k'a ɲɛsin wolomasiri tabaw ma, armée k'a ka dɔ fara cɛsiri kan. An bɛ segin ka taa Kayikaw fɛ. Kayi an y'a yira o la k'a fɔ bi kɔni baara caman bɛna kɛ Kayi min ye lycée ye, ale tɛmɛnen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min tɔgɔ dalen don Abulaye Makɔrɔ Sisoko la. Abulaye Makɔrɔ Sisoko ale ye 20 ta fɛ cɛ ye. O kɛnɛ kan bi yɔrɔ ale la kurakurayara, stade min ni a jɔra CAN 2002 hukumu kɔnɔna na ka Alpha Umaru Konare to fanga la. O stade in Asimi ale a kurakurayara, yɔrɔ caman de bɛ a kɔnɔna na. Balontan yɛrɛ bɛ kɛ binkɛnɛ min kan n'o ye pelouse ye, o tɛmɛnen kɔfɛ u ye salle caman dilan a la, salle minnu b'a to mɔgɔ bɛ se ka baara wɛrɛw kɛ minnu tɛ farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ dɔrɔn ye. Njɛngɔ lajɛyɔrɔw olu bɛ a la, lafiyakɛyɔrɔw bɛ a la, café no o ye cafétéria ye o bɛ a la, ka taa fara fana farikolo ɲɛnajɛkɛlaw yɛrɛ olu yɛrɛ bɛ lafiya yɔrɔ min kɔnɔna na n'an b'a fɔ o ma ko vestiaire. Falaw y'aw ka dugu vestiaire dilan dɛ. Vestiaire tɛmɛnen fana kɔfɛ tuguni u ye journalistes yɛrɛ sigiyɔrɔ u y'o loge dilan, ka loge officielle dilan, salon d'honneur k'o kɛ a la, min ye yɔrɔ jumɛn yɛrɛ bɛ yen tuguni, basket kɛ terrain dɔ k'o fana kuma o fana bɛ a la, ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan sa terrain yɛrɛ kɔnɔna yɛrɛ la a bɛ fɔ yɔrɔ min ma ko bolikɛlaw olu fana ka yɔrɔ kɛlen don a la. Nin ye a salon VIP de ye, yan ye
a maabaw olu sigiyɔrɔ ye ne e nana ye sendoko la e bɛ sigi yan vestiaire fɔlɔ o de ye nin ye o fana ni a salon donna don parce que i b'a dɔn ko arbitre ni fɛn ninnu voilà yan ye officiel sigiyɔrɔ ye min ye o tɔ de fana filɛ nin ye kunnafonidilaw ni y'olu ka yɔrɔ ye a bɛ fɔ min ma ko cabine presse nin y'o ye ni président taara sa ou bien na maa mun taara ni ye maaba ye e na don nin yɔrɔ in kɔnɔna na yan ye réunion kɛ salle ye fala ye aw ka dugu kɛra dugu ye sisan dɛ est ce que ni yɛrɛ ma ɲɛ ni bamakɔta dɔw ye yan ye joueur ka yɔrɔ ye vestiaire ni vestiaire kɔnɔna ye arbitre ka réunion kɛ yɔrɔ ye yan ye ni bɔlɔntan bɛ yen i b'a dɔn k'a fɔ ko fɛn caman maɲɔgɔnlɔn caman bɛ bɔlɔntan na sisan i ɲɛ b'a la aw ka fɛn tɔgɔ ye di ni i ye min kɛ ni segin bɛ k'a kan VAR o minɛnw bɛɛ b'a la fɛn in dilanna baara in an bɛ a kɛbaaw fo sabula maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka nin baara in kɛ malidenw don minnu bɛ ka baara kɛ o fana taara ɲɛɲini ka se ka baara ɲɛnama sigi sen kan bi Kayi bɛɛ lajɛlen de bɛ kan ka taa nin kɛnɛ in kan ye bi Kayi ka taa nin kurumokari kɛ parce que Asimi ye meeting kɛ sari min kɔnɔ sari tɛ nin ye tuguni dɛ a kɛra kurakura de ye i yɛrɛ ɲɛ bɛ ji la gazon kɔni ale taala ye ji ye nka fala in an ka ɲɛmaw bɛ ka nin bɛɛ kɛ ka wariba don nin bɛɛ la ni entretien ko in jɔrɔ bɛ ne na dɛ sinon tuma min na fana dɔ ninnu fana tun bɛ kɛ Alpha b'a jɔ tuma min o fana kun ɲɔgɔnna kun t'an bolo yan o nin y'aw bɔdaw ye quoi joueur bɔdaw ye nin ye groupe tu vois bon n'a fɔra ko nin bɛɛ jɔra ka nin bɛɛ kɛ ko a tɔgɔ yɛrɛ ye di hali maa tɛ taa bɔlɔntan ye ko championnat tɛ taa jouer ye foyi tɛ taa tan ye ko Kayi yɛrɛ tɛ première division yɛrɛ la b'o ja cogo di sinon ni Bamakɔ équipe bɛɛ bɛ tɛmɛ nin san kɔnɔ nin kan ye o bɛ dɔ don Kayi kun u bɛ u ka championnat in kɛ min ye sa diyagoya la région 19 in bɛɛ bɛ don a la maintenant a équipe tɔw k'u ta Bamakɔ yan o de la a bɛ yiriwa n'o tɛ ni nin taara jɔ Sikaso terrain lajɛ Sikaso équipe tɛ première division na Moti bɛna na kɛ ten Segu fana t'a la ɲɛmɔgɔ dɔ m'a fɔ a ko bɔlɔntan kɛra carré kɔnɔna na k'ale ma taa filɛ bon ni nin terrain ninnu fana jɔra au moins u ka to ka taa ta ninnu na et puis hali Aigle ka match bɛɛ ka to ka bɔ Bamakɔ tan nin na u ka taa n'a ye région fana na o fana ka Aigle y'u ɲɛ na dɔɔni parce que terrain fɛn fɛn filɛ nin ye ni CAF jɛra n'u ye ka ban o ye a lakodɔnnen de ye Bamakɔ yan min ye comité olympique ye ale kɔni kun ye assemblée générale min kɛ o kɛcogo o ma maa minnu diya olu wulila ka taa n'a ye bɔgɔ jeninen kan assemblée in k'a ko lajɛ sɛgɛsɛgɛli na tribunal fɛ bi sɔgɔmada in na don komi 4nan tribunal la n'Ala sɔnna a ma ni min bɔra o ko la wula fɛ an na o da maaw tulo kan jɛkulu min bɛ yen n'o ye association bɛrɛbɛrɛlitɔ association ye n'o ye faso kanu ye faso kanu ko a bɛna tasibila kɛ ka ɲɛsin Amadu Jikɔrɔni ma Amadu Jikɔrɔni min ni ale sɔmayɛlɛmana septembre kalo tile 4 san 2016 u y'a yira sa k'a fɔ ko Amadu Jikɔrɔni ale jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ u ka kɛlɛw la min ye Modibo Keyita masɔnnamaba tun don yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ a yer'o la a ka somayɛlɛmali san 8 na hukumu kɔnɔna na sa faso kanu y'a yira k'a fɔ ko a bɛna tasibila kɛ a ye tasibila in bɛna kɛ min ye sa a yɛrɛ ye baara minnu kɛ a ye gafe minnu sɛbɛn ka ɲɛfɔli kɛ o la a fɔlɔ o bɛ taa tasibila kɛ a yɛrɛ ka kaburu kan o bɛ kɛ mars ni septembre kalo tile 4 nɛgɛ kanɲɛ 15 o bɛ kɛ Amudalayi Saledo la n'o bɔra yen sa o bɛna barosigi kɛ barosigi min yɛrɛ bɛ tali kɛ Amadu Jikɔrɔni yɛrɛ ka kalanw ani gafe minnu dilan olu bɛ se ka maaw mago ɲɛ cogo min na kɛlɛw kɛcogo la o bɛ kɛ sibiri don min ye septembre kalo tile 7 o bɛ kɛ Kora film na Mayamugukaw fɛ yen barosigi in fɛn fɛn fana kuma bɛna di maaw ma maa minnu ye Amadu Jikɔrɔni dɔw ka se ka u ka kumaw fɔ n'o bɔra yen sa kuranɛ kalan belebele u bɛna n'o fana kɛ sa kɛnɛ kan ye ka tila ka dugawu don kɛ min ye tasibila ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛsin Amadu Jikɔrɔni ma wa k'a ɲininen don maaw fɛ sa maa o maa n'i b'a fɛ i sen ka ye nin ko in na sa i bɛ se ka association politique faso kanu maaw wele u ka nɛgɛjuru sira ye 64 27 77 64 walima 73 31 18 59 64 27 77 64
walma 73 31 18 59 k'u dalen na k'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen na ye kɛnɛ kan yaasa ka se ka taa Amadu Jikɔrɔni ka taa tasibila k'a ye k'a daminɛ septembre kalo nata ale tile 4 na segukaw olu dusu kasilen no nin waati in na u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa u terikɛ an'u baarakɛɲɔgɔn n'o ye Dawuda Danbele ye ni bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Labuzu kɔni ale kɔni tun ye dunufɔla belebeleba ye maa min do fana jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen no n'o tɔgɔ dalen no meeru b'a la a b'o la u y'a yira ko a kɔni ka janajaw ko olu bɛɛ lajɛlen kɛra Papa Gawusu o ka so Darusalam u b'a ɲini maaw fɛ sa u ka dugawu dɔn kɛ Labuzu ye ko Ala k'a dayɔrɔ sumaya nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la Jani.ml FM sanfɛ Amara Nun Keyita ale tun bɛ yan min ye Falaye Keyita ani Keba Jalo a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es pas chez lui, en bas que tu connais. Bon, pour voir au Canada, aux États-Unis, il y a trop. Eh mon âme. Eh bien, où est-ce que tu es Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amlo, tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études.